An ka foli bɛ an lagɛbaa bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ko ni y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru. Dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ. Dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye. Jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni cɛrili ma u ka na an ka baro kɛ. Dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra u ka se ka walawalali kɛ ka lase an lagɛbaaw ani an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma. An b'aw ladɔnniya ko bi ye février kalo tile fɔlɔ ye ni y'an donnen février kalo kɔnɔ mais semaine tɛmɛnen ka se bi la kibaruba minnu kɛra an ka bi invité u bɛn'u da don o la bakuruba la k'u hakilinaw f'o la ani an bɛ se ka an jigi d'a kan semaine nataw la kalo nataw la peut-être même san nataw yɛrɛ la o information ninnu o kunnafoni ninnu bɛna évoluer cogo min na. Maa fila min b'an bolo bi n'olu ye kunnafoni dilan ye n'olu ka baara ye kunnafoni di ye o tɛ mɔgɔ dogolen an ka plateau in kan o dɔ ye Makan Fofana. Makan Fofana an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Basi t'a la merci beaucoup o bɔlen kɔfɛ maa filanan b'an bolo n'olu ka ɲi k'u hakili falen falen ɲɔgɔn na an b'a fɔ an ka bamanankan na hakili falen falen o de ka fisa a la maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila n'a farala ɲɔgɔn kan a caman na an hakili bɛ min na bɛɛ bɛ se k'i ka tata sɔrɔ a la bɛɛ bɛ se k'i ka fan sɔrɔ a la o maa tɔ kelen n'ale ni Makan bɛna hakili falen falen kɛ ale fana tɛ mɔgɔ dogolen ale ye Sidi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabi la. Bubakari Kɔlɔn b'i fo ka foli bila a kanubagaw bɛɛ lajɛlen na maa mɔgɔ bɛ na i ka temps ta ka jɛmukan in filɛ an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma. Basi foyi t'a la i ye kun ta an b'an to de la direct la ka don an ka nin semaine kunnafoni kɔnɔ ne yɛrɛ ka fɔ nin semaine in kɛra information caman dira ka se semaine tɛmɛnenw na ka se bi la mais information bakuruba min b'an bolo n'an bɛna an da don o la o fɔlɔ dɔ ye ka ta nin semaine in na semaine min tɛmɛna sisan plus précisément le 29 janvier an y'a ye k'a fɔ o kɛra an ye publication caman y'a la an ye actu caman y'a la fɛn caman kun bolodalen don mais le 29 janvier n'a bɛnna Mali Burkina ani Niger n'o ye les états du Sahel n'o ye AES ka jamanaw ye olu bɔra CEDEAO la définitivement parce que san kelen min kun dir'u ma o de date sera le 29 janvier donc e ye mun jateminɛ an ka société in kɔnɔ information in an nana cogo di est ce que mɔgɔw kun bolo k'a bɛ kɛ cogo min na mɔgɔw kun jigi sigilen don m'olu kan m'olu kun siralen don ka bɛn n'a ye m'olu kun contannen don ka se date in ma date in kɛra cogo di Mali kɔnɔ. Bi fɔ kosɛbɛ i ka question na bamananw b'a fɔ ten ko don bolodabali o bɛ se kuma tɛ don bolodalen ma donc voilà donc c'était déjà prévisible k'a fɔ ko ni san kelen kɔni dafara parce que c'est vrai an ka mɔgɔ ka communiqué la olu tun ko an bɔra sisan donc o de tun ye retrait immédiat et puis sans délai mais CEDEAO ko olu ka se gafew kɔnɔ a tɛ ten cogo la hali ni kɔni ko i bɔra olu ka gafe kɔnɔ b'a jateminɛ k'a fɔ fo san kelen délai b'i bolo donc san kelen kɔfɛ ni o tɛmɛna waati min na i bɛ bɔ donc je crois que o de c'est pour que hakilinaw bɛ se ka falen kuma dɔw la hakilinaw bɛ se ka falen i bɛ se ka segin kɔ ou bien ko wɛrɛw bɛ se ka na tan ka seginw bɛ kɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de la médiation kun kɛra o kama donc c'est peut-être san kelen kɔnɔ a bɛ se ka kɛ e ye min ta e seginna c'est comme min misaliya ta dɔrɔn pour bɛɛ k'a faamuya ni furu bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw hali n'aw dimina ɲɔgɔn kɔrɔ n'aw ka taara tribunal ka taa furu sa directement ten o b'a bila tan ka segin na peut-être tan ka segin tan kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ a bɛ na tila a bɛɛ la a bɛ segin a kɔ donc délai de kun de y'o fɛnɛ donc mais nin kɔni sisan n'a ma délai kɔni dafara ka ban donc o b'a yira k'a fɔ an bɔli kɔni c'est acté mais hali sisan CEDEAO k'o date ma tugu donc o bɛ tila kalo wɔɔrɔ délai to yen tuguni o ka u n'a nimisara peut-être kalo wɔɔrɔ kɔnɔna na u bɛ dayɛlɛ a ɲɛ bɛ don mais ni o fɛnɛ tɛmɛna ka ban donc ça veut dire que c'est définitif date cogo la donc o procédure kura wɛrɛ bɛ yen tuguni donc raison pour laquelle délai ninnu bɛ di mais donc an k'a faamuya k'a fɔ dɔrɔn min ka gɛlɛn an kɔni an bɔra maintenant an ye jalaki min ta ka tɔn kɔrɔlen sɛgɛrɛ ni o ye CEDEAO ye qu'est-ce qu'il faut faire o de ye kuma gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye o ɲɔgɔnna jalaki kana se ka ta ka tɔn kɔrɔ in fɛnɛ sɛgɛrɛ parce que an ko nin bɛ tan bon an yɛrɛ min bila an sen kan qu'est-ce qu'il faut faire o kana k'o ɲɔgɔnna ka ko sɛgɛrɛ mun kan ka se ka kɛ walasa a bɛ sigi jamanadenw de kama jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo jumɛn an ye avantage perdu avec la CEDEAO an bɛ se k'o avantage ɲɔgɔnna sɔrɔ cogo di avec l'AES o de kan ka kɛ objectif ye parce que n'i y'a mɛn ko tɔn yɛrɛ bɛ sigi kun dɔw de kama bamananw y'a fɔ ten u ka kuma la bolodengɔnni kelen ale tɛ bɛlɛ ta
kolokulu jɛlen o de fana bɛ bi fɔ raison pour laquelle jamanaw y'a ye ka fara ɲɔgɔn kan cɛla ka diɲɛ kɔnɔ hali an ka fanfɛla tɛ États-Unis n'a ye bibi na u bɛ fangaba b'u la dɔ wɛrɛ tɛ o u farala ɲɔgɔn kan jamana 50 ni kɔ de farala ɲɔgɔn kan ka État créer et Europe fana ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ il y a l'espace Schengen il y a l'Union européenne donc c'est pour que parce que mɔgɔ kelen fanga tɛ se ka ko dilan mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka o de kɛ mais ni sigi gɛlɛyara bon kuma dɔw ko bɛ gɛlɛya parce que jalaki kɛra jumɛn an ka mɔgɔw ko CEDEAO bɛ fɛ ka anw faga de parce que CEDEAO kɛra menace de ye a tɔndenw ma donc o de y'an yɛrɛ bɔ kun ye puis CEDEAO sanction ta sanction illégale illégitime o taara ka anw sɛgɛrɛ donc c'est devenu une menace et puis ko menace in fɛnɛ don u bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka bila mara kɔnɔna na mɔgɔ wɛrɛw ka tɛgɛla kɔnɔ fɛnw de don u b'u k'u manipuler donc o de kɛra an ka jalaki kɛ u sɛgɛrɛ o de y'a to an ka mɔgɔw k'u bɔra la CEDEAO fɛnɛ ka jalaki ye jumɛn ka anw sɛgɛrɛ CEDEAO ko non n'i y'a ye an bɛ fɛ ka nin kɛ parce que an ye fanga ta sira fɛ an ma ta sira min fɛ u bɛ fɛ an ma fɛ ka to fanga la minnu bɛ k'a ɲini k'an labɔ u bɛ fɛ ka to fanga la u tɛ fɛ ka bɔ yen parce que n'i bɔra CEDEAO la ka ban jɔn bɛ se k'a fɔ bilen ko fanga bila donc raison pour laquelle jalakiw cayara ɲɔgɔn fan fɛ donc ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la ni an ma ko to ɲɔgɔn ta la wajibi ye donc a bɛ labɛn ni farali je crois que o de kɛra farali in kun ye bɛɛ kɔni bɛ ka birifini sama ka tigɛ fan fɛ CEDEAO kɔni bɛ ka ninnu jalaki olu fana bɛ CEDEAO jalaki bon dans tout an ye jalaki min taara ka CEDEAO sɛgɛrɛ o jalaki ɲɔgɔnna kana kɛ tɔn kura in kɔnɔ voilà raison pour laquelle n bɛ insister o yɔrɔnin kan parce que mɔgɔ min bɛ kuma dɔ i ka kuma k'i tɔ to quoi c'est-à-dire fɛn damadɔ bɛ yen nɔ question damadɔ bɛ yen moi même j'aimerais souligner ça an ka an janto olu la kosɛbɛ fɔlɔ ye jumɛn an ko CEDEAO kɛra menace ye anw de ma o tɛ wa est-ce que an bɔli a bɛna menace in lajɔ wa ça c'est une question qu'on doit se poser. Oui, mais au tɛ menace jɔ parce que an ko ko u ye date wandala kelen u bɛ fɛ k'an faga u bɛ ka bɛla dɔn sen na mais est-ce que an bɔli bɛ se k'o jɔ an bɔli est-ce que a bɛ se ka jɔ ça c'est la question qu'on doit se poser. Pourquoi an k'a ɲini o ka jɔ cogo bɛ se ka jɔ cogo min na an m'a ɲini ka taa o sira fɛ mais an y'a ɲini de ka bɔ a la bon bamananw tubabu bɛ fɛn dɔ fɔ thermomètre cili o tɛ se ka pali traiter koyi donc e tɛ se k'a dɔn a bɛ yen mais o t'a yira k'a bɛ yen wa a bɛ yen donc il faut faire attention i kana segin o kan filanan ye jumɛn pour que a kana kɛ dɔ ɲɔgɔnna ye o la n bɛ ka minnu bɛ kuma k'u tɔ to déjà u bɛ k'a fɔ ko CEDEAO tun y'a ɲini ka Niger attaquer voilà k'u bɛna Niger attaquer parce que Niger coup d'état kɛra ye bon n bɛ misaliya ta anw yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔ an ka texte tɛ min bɛ coup d'état permet an ka constitution ko coup d'état ye crime de mais n'i ye crime kɛ constitution kura min bɛ yen n'a taara transition yɛrɛ kɔnɔ o fana y'a précisé ka bɔ fanga tacogo foyi tɛ fanga la ko élection kɔ donc n'i nana fanga la sira o siraw fɛ ko o ye putsch de ko putsch bɛɛ lajɛlen ko ye crime bon n'i ye crime kɛ jamana kɔnɔ fangatigiw de bɛ taa ka taa i nɔfɛ ka n'i bila juge ka bolo juge b'i juger mais ni fangatigiw yɛrɛ ye crime kɛ don jɔn bɛ se k'u bali a la kuma de bɛ yen o ko tasuma ji de bɛ tasuma faga mais ni tasuma wulila ji yɛrɛ la jɔn de bɛna faga raison pour laquelle tɔn ninnu parce que mɔgɔ tɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ n'i ye coup d'état kɛ ko i bɛ se ka wuli k'a tigi kunbɛn parce que a bɛ kɛ sɔrɔsi dɔ ye ma ka bila ɲɔgɔn na ye ala k'an kisi o ma raison pour laquelle tɔn ninnu bɛ yen nɔ pour que olu prévenir mais ni moyen wɛrɛ tɛ yen tɔn bɛ mun wɛrɛ kɛ bilen misaliya ta an ka jamana saba o la an bɛ ka min accuser CEDEAO la a bɛ ɲɔgɔn bɛ se ka se an fɛrɛ fɛ yen misaliya ta Burkina ko dɔw tun bɛ fɛ ka jamana stabiliser ka se on a parlé de 5 milliards bon an ka kɛ o dɔ ka se ka kɛ jamana saba dɔ lajɛlen kɔnɔ si bɛna mun de kɛ pour que ka se k'o kɛ soit l'AES va essayer aussi d'intervenir militairement pour que ka se ka ordre établi ou bien ka sanction ta donc o la n ko an ka kuma an k'an tɔ to n'an ko an ye CEDEAO jalaki nin fɛn minnu o jalaki ɲɔgɔnna bɛ se ka AES sɔrɔ donc raison pour laquelle hakilima bɛ baara kɛ ka baara kɛ ni principe ye i kana baara kɛ ni dusu ye. CEDEAO ni Mali ka histoire ka situé certes hali n'o y'a sɔrɔ depuis avant que nɔ ka kɛ CEDEAO ye Mali jɔyɔrɔ tun ka bon depuis indépendance na wagati Mali ka hakilina de tun ye Mali ka perdre l'indépendance Modibo Keïta ale ka hakilina de tun ye Afrique jamanaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na fanga bɛ se ka k'a na poids la yanni y'a ye k'a fɔ nin date in a kɛra peut-être bɛɛ ta tɛ mais an y'a ye k'a fɔ célébration dɔw kɛra a la hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen m'olu fana ta ka kuma kɔfɛ n'o olu hakilina tɛ nin ye mais bakuruba la e bɛ mun de faamuya le 29 janvier in na retrait définitif des États de l'AES mais min b'an concerné précisément o ye Mali ta ye. Bon, 29 janvier an bɛ se k'a fɔ a kɛra ɲagaliko ye jamana saba in donc jamanadenw bolo Niger, Mali, Burkina. Maintenant dɔw yɛrɛ fɛn caman dɔw ye ɲɛnajɛw organiser la ka bɔ ka taa kuma n ye dɔw yɛrɛ ye u y'a kɛ i b'a fɔ ɲɔgɔlɔn bɛ kɛ cogoya min na
donc kana ni dɔgɔtɔrɔ ye o b'a fɔ bɛna furakɛli kɛ CEDEAO i b'a fɔ ko o bɛ saya dilan kan o bɛna essayer k'a b'a lawuli ka dɛsɛ a tɛna se ka wuli donc o bɛ kɛ saya ye fɛn sugu bɛɛ mɔgɔw ye fɛn sugu bɛɛ kɛ mais adamaden kelen-kelenna bɛɛ n'i ka waleya don ani ni jama farala ɲɔgɔn kan ko caman b'a kɔnɔna na quoi mais i b'a fɔ nin ɲagali ninnu bɛɛ kɔfɛ mun de bɛ yen nɔ nin ɲagali ninnu bɛɛ kɔfɛ an kan ka mun de kɛ kuma yɛrɛ y'o de ye sisan maintenant a fɔra ko an bɔra CEDEAO la oui mais an bɔli ne ka jate la an bɔra an ma bɔ quoi parce que e ka fɔ sisan ko n tɛ nin sogo in fɛ mais a naji e kɔni b'a naji furu donc ne ka faamuya la ko in y'o de ye quoi. Mesure kura m'olu tara peut-être an bɛ se k'a fɔ changement jumɛn de y'a ye la k'a fɔ Mali tun b'a la tuma min na ni Mali t'a la parce que hali sisan passeport de CEDEAO c'est valable hali Mali yɛrɛ fana t'a la minnu bɛ yen peut-être an t'a dɔn ni kura wɛrɛ bɛna créer o yɔrɔ ma préciser quand même parce que c'est AES de ta bɛ yen mais kɔrɔlen bɛ minnu bolo n'o date ma se expiration na k'olu bɛ continuer ka baara kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ CEDEAO fana y'o acté plus encore avantage minnu fana tun bɛ mais bakuruba la e ye changement jumɛn ye ka Mali to CEDEAO kɔnɔ ani Mali bɔlen CEDEAO kɔnɔ mesure minnu tara. Bon changement tɛ yen pourquoi n y'a fɔ a bɛ n'a fɔ sisan mɔgɔ min ye a fɔ ko n ye muso furu sa mais dugutilama fɛ i bɛ tila k'i den ka taa don a la i b'a sunkurun tigɛ quoi donc ne ka jate la nin y'o sira de ye d'abord CEDEAO ye communiqué kɛ u ye fɛn 4 de fɔ bɛɛ lajɛlen kun sirannen don min ɲɛ parce que mɔgɔ kun y'a fɔ an ko ko an bɔra CEDEAO la komi an y'an ka dayɛlɛlen to donc CEDEAO jamanadenw ye anw de fɔlɔ ye déclaration kɛ k'a sɔrɔ ani CEDEAO ma sigi ka kuma o kan donc n'an bɔra an bɛna na baara ɲɔgɔnya ni fɛn wɛrɛw kɛ cogo jumɛn na donc a fɛn 4 ye jumɛn ye CEDEAO ko pour l'instant fo ka taa fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ye sigi wɛrɛ kɛ k'a fɔ an bɛna nin taabolo kura in ta i b'a fɔ Sidi bɔra a fɔ cogo min na kalo 6 de bɛ yen tuguni donc kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ tuguni sinon bɔli kɔni kɛra mais fɛn 4 CEDEAO kumana fɛn 4 de kan k'a fɔ u bɛ dayɛlɛlen to an ka mɔgɔw ye o fɛn 4 ye jumɛn ni jumɛn ye d'abord jamanadenw ka taa ni ka segin jamana ninnu kɔnɔna na an bɛ taama minnu kɛ o baasi foyi tɛ mɔgɔ si tɛna baasi foyi sɔrɔ la donc visa ko sira fɛ visa tɛna don an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ investissement donc n'an bɛ fɛ ka taa an ka wariw labaara o fana bɛ fɛ ka na wari labaara donc an ka jamanaw mɔgɔw bɛ se ka taa wari labaara u ka jamanaw kɔnɔ donc n'u ka sariyaw ye i b'a fɔ an b'a siraw kɔnɔ cogo min na baasi foyi t'olu la donc o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ c'est comme si foyi ma falen quoi min falenna dɔrɔn ale an ka jamana ninnu ti fɛn ninnu sanfɛ papier ko in yɔrɔ filɛ nin ye sisan an ka bugunatigɛ sɛbɛn ninnu an ka carte biométrique filɛ nin ye an ka passeport filɛ nin ye avant que CEDEAO ka kuma an yɛrɛ ka mɔgɔw bɔra ka a fɔ ko o bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo a bɛ se ka baara kɛ fo ka taa fɔ ni a dati banna o kuma est ce que ninnu ye dugudugu kuma de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa an ka mɔgɔ ni CEDEAO ye dugudugu kuma de fɔ ɲɛna wa donc mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka non CEDEAO ma bila ji sanfɛ dɛ i b'a dɔn réalité dɔ de nana an rattraper quoi réalité ye mun ye adamadenw aw b'a fɔ ko aw ka valeur défend aw bɛna tila ka n'a ye tuguni k'a fɔ aw ka hakililaw défend a bɛna tila ka taa k'a fɔ aw ka sɔrɔ sirilen don ɲɔgɔn na donc i bɛna na wajibiya ka fɛn dɔ kɛ o de la fɔ ko mɔgɔ kana dusu jamana dɔw fana ka sirilen don Mali la parce que an bɛ cogo min na est ce que an bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn ma parce que produit dɔw fana bɛ bɔ Mali la ka don sisan CEDEAO jamana kɔrɔw donc an sirilen don ɲɔgɔn na quoi non CEDEAO jamana sirilen tɛ Mali la an b'a fɔ de ko an sirilen don ɲɔgɔn na voilà parce que ne min bɛna sanni kɛ e fɛ e tɛna na fɛn di ne ma fu ayiwa ne tɛna n ka wari d'e ma fu o kelen de don quoi maintenant i bɛ jateminɛ de kɛ jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ cogo di fɛn min jɔn arranger ka tɛmɛ jɔn kan kuma bɛ yen de min misali teliman ta ye dɔrɔn an ka kuma libre circulation des personnes et biens kan sisan maliyɛn joli de bɛ Côte d'Ivoire an ka taa Côte d'Ivoire dɔrɔn mɔgɔ 1,3 millions kɔ et autant de Burkinabé donc n bɛ ka sɛbɛnni dɔ kalan yɛrɛ u b'a fɔ
jamana saba in ka mɔgɔ minnu bɛ kɔkanna na a 90% bi zone CEDEAO de kɔnɔna la donc i y'a ye réalité de bi mɔgɔ rattraper fɛn dɔw la décision dɔw bɛ i b'a ta ni dusu ye mais i yɛrɛ bɛna tila k'a ye fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ko n b'a kɛ cogo sugu dɔ la jamanadenw ka lafiyaba t'a la. mais ni mesure m'olu taara sisan parce que ni ye mɔgɔ caman ɲininka peut-être olu bolo définitive de don mais e ka hakilina la i y'a yira fɔ ni mesure ninnu bɛ avant que CEDEAO ka fara ɲɔgɔn kan ka réunion wɛrɛ de kɛ donc ça veut dire à tout moment ni mesure ninnu changement bɛ se ka don o la. Oui, parce que sariya sɛbɛn foyi tɛ an ni CEDEAO cɛ tuguni sariya sɛbɛn foyi tɛ an ni CEDEAO cɛ tuguni an bɛ ka nin fɛn ninnu kɛ ɲɔgɔn musala de don sinon sariya sɛbɛn tɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ ko CEDEAO wajibiyalen don libre de circulation ni biɲɛ ninnu kɛ mais u bɛ k'a kɛ jamanadenw ni chef d'état ninnu dɔrɔn tɛ u bɛ k'a kɛ jamanadenw bɛ lafiya cogo min na quoi k'a kɛ CEDEAO jamanadenw ye ani AES yɛrɛ jamanadenw bɛ lafiya cogoya min na de donc hali sini n'u ye sigikafɔ kɛ u bɛ se k'a fɔ bon anw de tun y'a fɔ ko an jɛna ni nin ye bon désormais ni jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛna na an fɛ yan nɔ aw ka jamana ninnu na a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan CEDEAO bɛ se ka jago décider o de la an ka mɔgɔw y'a fɔ k'u b'a essayer ka partenariat négocier partenariat bilatéral donc jamana ni jamana k'u b'a essayer ka négocier n'o yɔrɔw la quoi. Basi t'a la Sidi Konta kuma dɔn mɔgɔ caman bolo ye ɲɔgɔnlɔnbɔ kɛ nin kuma in ɲɛli tɛna diya olu tule mais e yɛrɛ ye mun de jateminɛ mesure kura ninnu ani k'an to CEDEAO kɔnɔ mesure minnu taara ou bien e bolo toujours ni mesure minnu talen filɛ ni mesure ninnu fɛ fɛn tɛ tangible tɛ ko jigi bɛ se ka da min kan k'a fɔ a bɛna kɛ continue quoi. Bon o kɔni o jaabi bɛ kɛnɛ kan ne ma ɲɛ k'i bɔra ka ban i bɔra de o donc tɔn bɛ se ka avantage se mɔgɔ ma e t'o sen t'o la bilen donc i bɛ jɛ n'o de ye an kan ka sigi n'o de fɛnɛ quoi an k'a bila an kɔnɔ k'a fɔ ko biɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ donc gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔna na wajibi an k'an sigi an bɛ gɛlɛyaw de affronter mais n'an y'a sigi an tigi d'an sen kan nin ye donc a tɛna kɛ solution an bɛ fɔ an jigi kɔ donc raison pour laquelle diriger c'est prévoir an ka marabaga minnu y'a décider an ka bɔ donc an ka mesure ta à l'avance avant que ko ka gɛlɛya waati min na a bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ se ka lafiya sɔrɔ parce que le but même AES sigira o de kan les 3D défense diplomatie développement défense an bɛ k'o baara kɛ ka an ka jamanaw lakana les forces yɛrɛ mobiliser 5000 hommes u bɛ mobiliser pour que ka se ka lakana sabati ça c'est une très bonne chose maintenant diplomatie bɛ se ka accentuer cogo jumɛn relation tisser parce que an bɔra tɔn na de o fɛɛrɛ mais c'est vrai an ka jamanaw tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o jamanaw sigilen bɛ ka gun ɲɔgɔn na donc sigiɲɔgɔnya de b'an ɲɔgɔn cɛ wajibi an bɛna collaborer de donc collaboration bɛna kɛ cogo jumɛn na donc il faut que diplomatie ka baara kɛ sur ce sens là parce que pour le moment rien n'est clair k'a fɔ ko bon an ka passeport an y'a dilan tiɲɛ don mais passeport bɛna se ka mun de ɲɛ an ye a bɛna se ka taa n'a jamana jumɛn kɔnɔ sans visa parce que CEDEAO passeport tun b'an bolo an bɛ taa jamana caman kɔnɔ sans visa ça c'était clair maintenant avec notre visa parce que CEDEAO ma kuma an ka fɛn kan an ka passeport yɛrɛ kan CEDEAO ko de u ka passeport bɛ mɔgɔ minnu bolo hali n'an ye burkinabé i ye malien ye ou bien i ye Niger jamana ka ye i bɛ se ka circuler ni a ye fo ka taa fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ sigira ka décision kura ta waati min kɔnɔ donc o b'a yira olu tɛ ka an ka passeport yɛrɛ u ma kuma o kan fɔlɔ m'o de kɔni maintenant an ka dirigeants de kan ka fɛɛrɛ kɛ sisan les affaires étrangères u kan ka mun de kɛ ka bila en place diplomatie sira fɛ an ka passeport in bɛ reconnu cogo min na sur le plan international an bɛ se ka voyager n'a ye jamana minnu bɛ kɔnɔ an bɛ se ka voyager n'a ye sans visa u ka se ka fɔ an ye jamana min fana kɔnɔ ni visa bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o fana ka se ka fɔ an ye a b'a to a tɛ bali mɔgɔw la sinon an ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ye commerçant jamana de an ka mɔgɔ de bɛ bɔ yan ka taa minɛnw ta jamana fan caman hali ni an ka minɛn wɛrɛ min bɛ don an fɛ yan très souvent an ka Mali u t'a ta an ka Mali bɛ taa Dubaï u bɛ taa Chine u bɛ taa jamana u bɛ na n'a ye de donc qu'est-ce que mun de kan ka bila en place pour que papier minnu bɛna bila en place ni papier ka se ka voyager ni jamana kɔnɔ o ye point dɔ ye an kan ka se ka baara min kan maintenant développement qu'est-ce qu'il faut faire président ka lasiw dɔ senfɛ ni o ye san yɛlɛma lasiw a y'a fɔ ko an ka jamanaw kɛra dumuni jamana de an kɔni an bɛ k'a dun an tɛ ka foyi créer an yɛrɛ an kan ka mun de kɛ désormais an yɛrɛ ka se ka kɛ producteurs ye n y'o delila k'a fɔ an ka kuma dɔ sɛmɛ ka tɛmɛ n ko baji bɛ anw fɛ yan dugukolo bɛ anw fɛ yan mun bɛ se k'a faamuya cogo di k'a fɔ ko sɛnɛkɛfɛnw bɛ fɔ jamana wɛrɛ kan na don anw fɛ yan a tɛ faamuya o donc an de kan ka wuli sisan an ka baara de kɛ en dehors de maintenant an bɔra ka taa kurukanfuga c'est bien mais i b'o de ti Mali kɔnɔ quoi an bɛ ɲɔgɔn wele de an ka taa boulevard la an ka taa kurukanfuga an ka taa dɔ kunbɛ a bɔra a taara discours kɛ mais an tɛ ɲɔgɔn wele ka na baara ma surtout les jeunes an sigilen bɛ dɔrɔn n'a fɔra k'an ka bɔ boulevard dɔrɔn on est prêt mais dugukolo bɛ anw fɛ yan comment exploiter la terre an ka se ka kɛ du sɛnɛkɛ jamana ye
produire ka se ka labɔ an ka tigida fɛn min kan an bɛ producteur ye jumɛn sanu yɛrɛ an jɔn b'a bɔ an tɛ se ka bɔ an yɛrɛ ye ko mɔgɔ wɛrɛ de b'a bɔ an ye malgré que nous sommes un pays producteur depuis les temps immémoriaux depuis Sunjata tile sanu b'an fɛ a bɛ ka bɔ yan mais an ma se ka foyi bila en place an ka se ka bɔ an yɛrɛ ye école nationale des ingénieurs b'an fɛ ENI bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ingénieur bɛ tilen ka former maintenant n'a ye pourquoi an tɛ se ka mɔgɔw former sanu bɔli la mini na ka se ka matériel ɲini an ka se ka bɔ an yɛrɛ ye karafinɛriw kɛ an fɛ yan nɔ parce que des projets kan ka minnu bila en place o de b'a sɔrɔ a ye si tɛ kɛ CEDEAO ɲɔgɔnna ye population bɛ se k'i jigi fa a la sinon population ka CEDEAO acquis yɔrɔ ko a kɛra syndicat de chef d'état ye o population kelen bɛ tila ka ninnu acquis yan nɔ k'o kɛra chef d'état ye k'u b'u yɛrɛ de makaran k'u tɛ ka population makaran donc il faut que u ka devant ta u ka se ka population protéger au comment le développement la ka barrage kɛ ka se ka exploiter u taara a tora a bolo c'est un héritage de la colonisation maintenant qu'est-ce que an kan ka exploiter cogo di nous on a été là-bas l'année passée office Niger directeur ko ma ko office Niger exploité à 7%. Kɛmɛ sara la 7 dɔrɔn exploité len don espace tɔ bilalen bɛ ten an kan ka mɔgɔw de kɛ k'u aménager an kan ka se ka production kɛ anw fɛ yan malo ka sɛnɛ anw fɛ yan imagine nemuruba bɛ bɔ Maroc de ka na don anw fɛ yan un pays désertique o bɛ faamuya cogo di pomme de terre bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na don anw fɛ yan i bɛ taa fɛn caman ta o bɛ bɔ namasa bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na don anw fɛ yan blé mɔgɔw ka taa anw sɔn blé la alikama bɛ se ka sɛnɛ an ka dire ye Maroc ni fɛn ninnu na voici des projets an kan ka minnu bila en place an bɛ fɛ ka développement sigi sen kan dɛ voici des projets an kan ka minnu bila en place k'o kɛ maintenant min fɔra fɔ n delila k'a fɔ i ka plateau yan ka tɛmɛ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi c'est vrai an bɔra mais an kana an yɛrɛ la affaibli ça parle de la CEDEAO ça parle de l'AES voilà n'an ma bɛn ko la an bɛna an yɛrɛ affaibli di et an m'an yɛrɛ minɛ ka di diɲɛ de ma a bɛ Afrique de l'Ouest de affaibli i ye CEDEAO ye o i ye AES ye o an ye sigiɲɔgɔn jamana ye période min kɔnɔ a sigi mana mɛn cogo cogo a tɛ laban foyi la a bɛ laban farali la donc farali tɛ problème ye koyi sisan ayi farali tɛ problème ye o non farali tɛ problème an farala o an tɛmɛn'o kan an tɛmɛn'o étape kan mais collaboration ayi collaboration kan ka continuer o n bɛ fɛ k'aw farala mais ne ye AES ye ne ye CEDEAO ye CEDEAO yɛrɛ mais i b'a fɔ hali au sein que ce soit même au sein des chefs d'État minnu bɔlen filɛ les 3 chefs d'État de l'AES sigi mana mɛn cogo cogo divergence bɛ na divergence concilier tɔ kuma dɔ la a bɛ se ka concilier kuma dɔ la a bɛ se ka concilier donc o tɛna foyi la o bɛna séparation mɛn c'est peut-être schéma min produit avec CEDEAO le schéma kelen de bɛ tila ka produit to u taara a mana kɛ cogo cogo schéma bɛ se ka produit parce que de o de la toujours parce que an tɛ ka baara kɛ ni principe ye n y'o fɔ n ka kuma fɔlɔ kɔnɔ souvent an tɛ baara kɛ ni principe de an bɛ principe min établi an yɛrɛ kun parce que n'i ko tɔn bɛ baara kɛ ni fɛn fila ye texte minnu bɛ bila en place ka tɔn sigi sen kan ale ni mɔgɔ min bɛ texte ninnu la ɲɛnamaya n'i ye texte bila en place ni mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ min jɛngɛlen don a bɛ texte lawaleya ka taa a ka faveur la kɛ donc n'o kɛra a bɛ laban farali de la o donc raison pour laquelle an ka baara kɛ n'olu fila ye ba ye an ka baara kɛ ni texte ye an ka baara kɛ ni mɔgɔ min bila en place bon jɔn bɛ se k'o kɛ c'est la population ko la population nous sommes toujours inactive n'i y'a ye jamana ninnu kan dirigeant tɛ se k'u sago kɛ donc population jɔlen bɛ a jɔnɔ de la o parce que a laban bɛ kɛ e de ka doni ye donc e de ka k'i jɔ jɔnɔ la mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn CEDEAO ni AES ko in na an ka faamuya hali ni farali kɛra an ka collaboration continue ni ɲɔgɔn cɛ on trouve des mesures an bɛ se ka circuler ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na c'est pour que an kana an yɛrɛ affaibli n'o fɔ n delila k'o fɔ yan ko on a été colonisé parce que on était colonisable an tun bɛ se ka coloniser parce que on était divisé an tun tɛ fɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ an ka denbaya yɛrɛ tun b'a ɲɔgɔn kɛlɛ tubabu nana dɔrɔn facilement e ma ye tubabu fara ɲɔgɔn kan bienvenue tɛ intérêt tɛ kelen mais u bana ɲɔgɔn kan u bɛ fɛnw partager ni ɲɔgɔn cɛ mais mun an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka o ɲɔgɔnna kelen kɛ parce que si nous sommes unis là nous sommes forts an kana Afrique de l'Ouest an kana affaibli malgré qu'il y a des organisations u fila bɛ se ka cohabiter ɲɔgɔn fɛ mais an ka bɛnkanw de sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a to ɲagarikɔrɔbɔ in na nin a bɔra k'a fɔ nin sa u bɛ ka o de ye ɲagarikɔrɔbɔ de ye quoi e bɛ taa ka taa dɔ ta ka an y'a ɲɔgɔnna caman kɛ ka tɛmɛ ka dɔ kɛ su ye dɔ kɛ tan dɔ kɛ ça sert à quoi avantage ye mun ye a bɛ na nafa jumɛn se an ma a bɛ na mun de ɲɛ an kɔnɔbara ye oui mais a tɛ foyi ɲɛ an ye o mais a réalité bɛ k'an rattraper de o mais e y'o kɛ mɔgɔ min na ninnu e tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ u ka jamana ko bɛ k'e bɛna collaborer ni ɲɔgɔn cɛ e n'o sigiɲɔgɔn jamana de o e y'o de fɔ n'a ye ko gɛlɛya ɲɔgɔn bolo a bɛ n'aw yɛrɛ de affaibli an kana an yɛrɛ affaibli quoi an bɛ fara cɛ ni muso n'aw furu ɲɔgɔn furu aw bɛ fara séparer mais a bɛ continuer ka collaborer parce que denw bɛ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka ban mais n'a ye ɲɔgɔn faga dun a ye mun de kɛ c'est ce qu'il faut éviter ne ka kuma n'o yɔrɔ de ye an k'o de éviter misaliya jumɛn par exemple sisan an ka jamanaw kɔnɔ frontière mer t'anw bolo accès à la mer an ka produit nous sommes obligés hali n'an collaborer ni Russie ye n'an collaborer ni jamana wɛrɛ ye nous sommes obligés a ka tɛmɛ CEDEAO jamana dɔ de fɛ o de b'an ni mer y'anfan cɛ ou bien o tɛ Turuba ya a bɛ na ni mun ye o ye fɔlɔ ye ça o ye duguma sira ye mais sanfɛ sira
c'est au jamana on fana bol ni Europe non pour le ko se ka pangata Europe le panga jamana de kuno na fana ko non en espace désormais pour que pan ibn sara ben sara en ma affaibli wa duguma sara o be gela on bolo mais ça va sera fana be so gela le fana bolo donc raison pour laquelle on trouve des terrains d'entente les ministères des affaires étrangères des différents pays là ou ka collaborer ni ñogon yi ou ka se ka ni benga no soro abi on la fait ni misala ta espace Schengen ka Europe a bête Union européenne jamana konana mais obi se ka circuler dans tout l'espace Schengen sans visa ni rien pourquoi penser ko ñona kan fiano nga ba on de la yel alsaw c'est tout bon faut ko drone faut ka fara kan quoi conseil a bolo sigi do ka no diplomatie wala sa foka be me se kala to comme na accord nyana mo bi soro mais ni yo kuma ta ko lage o be na ando question no hono man ko na kuma be amba me mo da ka foko mali problème Afrique problème te Mexico ere ni Mexico ko na Afrique espère wala ala ma tamudu ere fe ngana na ya a seben kala ba modifier tellement amebla avance lo nya mo bout du compte am la ka ere soro tuguni chemin do kan tuguni ni bi pen clé no tasra tambulo tuguni et à quel moment là est-ce que diplomatie ka a régler ngana ni nani nyonche est-ce que obseka ka froid bon obseka a froid doy parce que ni fin jatem na scénario chama ni fait na quoi donc obseka ka froid doy mais ni ku nega famille la al sini ne ba fi AEC fana yi confédération mino confédération transitoire de l'Europe oui anana e kundo de la jamana ñemogon nu d'abord AEC nana jamana ñemogon de protéger folo yana ka se population ma mo tse go soso parce que décision folo mun tara yara bo famia yere anana jamana ñemogon de protéger folo parce que olu munu nana el fanga tan ma fay ko seda o ñemogon protéger l'inter jamana don protéger le ou bien ay mina pas forcément jamana ñemogon protéger les types jamana don lakana le forcément fanga makarali de kuno folo quoi parce que ko CEDEAO be fakana ko agresser ani France ka demain donc au kofɛ o kala kana na fɛn wɛrɛw faraka i b'a fɔ développement ko kuma minnu fɔra nin ye fɛn caman be yen nɔ u kɔni y'olu ta sinima o bɛ se ka kɛ nafama fɛnw ye n'a sera ka kɛ waleya an b'a fɔ ten mais i kun ye kuma dɔ fɔ avant k'i kana don diplomatie kɔnɔ na moi je dirais toujours il faudra que vraiment alisa an ka baara kɛ ni hakili ye fisiriwaleya t'an ka taabolo ye donc an kana na bio minɛnw kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ CEDEAO kunna bi olu tɛ CEDEAO ye olu bɛɛ bɛ taa kelen aw yɛrɛ y'a ye Ghana John Dramani nana sisan Dramani nana sisan a ye mɔgɔ dɔ labɔ k'o kɛ ciden ye ale ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ alors que ale nana mɔgɔ min nɔ na a n'an ka jamana saba ninnu ɲɛmɔgɔw u ka ko tɛgɛ kun tɛ fin ɲinti kelen na donc an ka bila an kun la toujours ko CEDEAO ye tɔn dɔ de ye tɔn in sigi kun a jamanadenw de ko don maintenant mɔgɔ minnu b'a kunna n'olu n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛnnen tɛ o kɔrɔ tɛ ko sini mɔgɔ minnu b'an ka jamanaw kunna ani mɔgɔ min bɛ kɛ CEDEAO kunna k'u ti bɛn n'an y'o yɔrɔ faamuya i bɛ taa investissement ko sira fɛ dɔw b'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ a ye mun de ɲɛ ye mɔgɔ fila de bɛ nin fɔ i ɲɛ bɛ tiɲɛ na i bɛ ɲɛ cɛ a kan ou bien i t'a kalama sinon hali sisan CEDEAO ka juru b'an ka jamana ninnu na juru do cogo di an yɛrɛ bɛ i filɛ o banki a ka juru b'a la mɔgɔ min b'a ka juru paiement na à jour ne ka recherche ko c'est le Burkina Faso sinon les deux autres pays là arriérés bɛ yen nɔ mɔgɔ da tɛ don olu la o de ye an y'o banque d'investissement ko min ye o de la an fana y'a fɔ k'an bɛ na AES bɛna banque d'investissement créer k'a fɔ avec plus de 1000 milliards n'a sera ka kɛ a ka fisa kosɛbɛ n y'a faamuya mais donc il faudra que an ka faamuya k'a kɛ i b'a fɔ ko an bɛ fɛn dɔ kɛ jugu ye ten o tɛ quoi problème bɛ yen nɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ye problème bɛ yen nɔ bon o ye bi ko de ye san 5 san 10 kɔ olu ɲɛmɔgɔ ninnu tɛna na kɛ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛna kɛ yen nɔ donc vraiment an ka jamanadenw ka jateminɛ kɛ an kana ko bɛɛ ta ni dusu ye quoi maintenant i nana ni kuma ni partenariat min ye AES tɛ se ka na parce que AES yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ CEDEAO sina de ye fɔlɔ directement u tɛna na se ka na partenariat signer jamais tant que AES bɛ ka sinaya ta ni CEDEAO ye sur le plan diplomatique a tɛna se ka ɲɛnabɔ an ka jamanaw ye minnu fɔ u yɛrɛ da o de fɔ ko u ka laɲini ye min ye
ko ka bɛnkan signé u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ sa AES bɛ ka AES jamanaw kelen kelen ou bien AES yɛrɛ ka jɛgɛ jamana bɛnkan dɔ signé ni Nigeria ye ou bien o ka AES ka bɛnkan dɔ signé ni ka surun kosɛbɛ o ye Togo ninnu ye i y'a faamuya mais tant que fanga tɔn fila ninnu bɛ ka ɲɔgɔn ta AES bɛ ka CEDEAO ta comme i b'a fɔ Sina de don baara bɛ gɛlɛya sinon an AES créera contexte dɔ kɔnɔ oui foyi kun tɛ AES bali jamanaw bali ka to CEDEAO kɔnɔ sariyaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ko a bɛ se ka kɛ mais décision politique dɔ de don an bɛ obligé an bɛ baara kɛ n'a ye an b'a assumer. Oui, mais n'i y'o fɔ sisan n'a b'a ye k'a fɔ Mali fana ka bɔ CEDEAO la ou bien AES ka bɔ CEDEAO la a mana du jour au lendemain c'est action dɔw de kɛra ni Mali y'o jateminɛ Burkina y'o jateminɛ Niger y'o jateminɛ n'o kun baselen tɛ sariya kan n'o kun baselen tɛ foyi kan fɛn min prévoilen tɛ donc n'o de ye situation l'une a entraîné l'autre n'o de nana n'o ye certes fanga nana cogo min na c'est pas prévu ordre constitutionnel tɛ mais CEDEAO fana ye certainement CEDEAO mɔgɔ caman b'o fɔ u bɛ tenter k'o fɔ CEDEAO fana ye an yɛrɛ ka gouvernement ka communiqué u b'a fɛnkɛ cogo min na je cite des sanctions illégales illégitimes voilà. O tiɲɛ ko ninnu tiɲɛ b'a kɔnɔna na communication politique b'a kɔnɔna na n'o yɔrɔ don sisan o tuma an ta kɛra deux poids deux mesures ye dɛ d'abord ni sariya sɔsɔ ko don ne bolo an tɛna se ka baser o kan parce que d'abord ni sariya sɔsɔ ko don a daminɛna anw fɛ yan nɔ ok CEDEAO ye décision dɔ ta u ko mɔgɔ jamana wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ ka essayer ka CEDEAO influencer o ye tiɲɛ ye parce que Macron ye déclaration kɛ o kɛra mɔgɔ tɛ se ka sɔsɔli ko la mais ne bɛ k'a fɔ organisation tɛ tile kelen ko ye organisation tɛ mɔgɔ kelen ko ye olu bɛ tɛmɛ donc n'i y'olu jateminɛ CEDEAO fila yɔrɔ dɔ la mais fili a daminɛna anw de la o sigana t'o la mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ o tɛmɛnen kɔfɛ est-ce que CEDEAO dɔrɔn de ye sanction kɛ ɲininkali bɛ yen nɔ UEMOA y'a kɛ o tuma an b'a kɛ deux poids deux mesures an ye CEDEAO sanctionné n'o an t'a fɔ an bɔra UEMOA na parce que UEMOA ye sanction kɛ an yɛrɛ y'a fɔ ko a tɛ UEMOA ka gafe fansi yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko politique décision min nana o influence quoi. An bɛ CEDEAO de la fɔlɔ. CEDEAO banna o mais a fila de kɛra ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye organisation nu fila ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye de alors que organisation sugu kelen tɛ yɛrɛ UEMOA ye jamana segin de c'est vrai jamanaw bɛɛ bɛ CEDEAO la mais UEMOA ni CEDEAO tɛ organisation sugu kelen ye sanction nu tatɔ u jɛra ka kuma de k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an ko a tɛ sariya fansi kɔnɔ munna an k'an bɔra CEDEAO la parce que o de la n y'a f'i ɲɛna n ko décision ninnu taara a kun fɔlɔ ye fanga makarali de kɔfɛ population ta bɛ na peut-être an ka mɔgɔw ɲɛ b'a la k'a fɔ ko UEMOA ta tɛ menace ba ye tɛ se ka dankari kɔ fanga la o de la sanction an b'a fɔ k'an bɔra UEMOA la mais an bɛ CEDEAO de la turu bɛ CEDEAO de la turu bɛ CEDEAO la mais kuma dɔw bɛ n'i bɛ kuma dɔ lakale i b'a ni kuma wɛrɛ de fɔ ɲɔgɔn walasa a ka faamuya n bɛ fɛ ka nin yɔrɔ in fɔ dɔrɔn pour que i ka faamuya k'a fɔ ko forcément an kana miiri ka kɛ i b'a fɔ ko fɛn bɛɛ ye karisa y'an jugu ye nin tɔn y'an jugu ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ décision politique dɔw bɛ yen n'a taara i bɛ faamuya kɛ k'a fɔ min b'a kɔfɛ quoi. Baasi t'a la kɔnta bɛ ka siran kuma dɔ ɲɛ depuis kuma daminɛ a bɛ k'a lakali k'a ye k'a fɔ ko AES jamanaw ye min u bɛ ka min dénoncer bi u bɛ ka u bolo sin tile min na bi ko o kana se ka na bange tɔn kura in kɔnɔ tuguni k'a yira k'a fɔ k'a kɛ syndicat de minnu bɛ fanga la k'olu défend k'u y'u bolo ɲɛsin o de ma CEDEAO la k'a yira k'a fɔ c'est le syndicat des présidents donc u bɛ président de défend ko ale bɛ siran AES fana kana na ko de ou bien o défaut kelen kana na sɔrɔ AES kɔnɔ don nataw la hakilina ye mun ye o la. Bon olu ka faamuya ye mais ne kɔni ka faamuya t'o ye organisation mana kɛ cogo o cogo organisation sigira ni valeur dɔw de ye k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ y'a essayer ka pression exercer CEDEAO kan ne tɛ sɔsɔli k'o la sigana t'o la ne tɛ sɔsɔli k'o yɔrɔ la i y'a faamuya mais i bɛ filɛli kɛ filɛli dan tɛ o yɔrɔ ye quoi toujours est-il que CEDEAO sigikun fɔlɔ jamanaden do c'est une organisation communautaire population de ko do fɔlɔ maintenant c'est vrai e mɔgɔ min bilalen do k'e ka tɔn kɔlɔsi tɔn gafe minnu b'a la i bɛ i seko ni damayira bɛɛ de kɛ walasa sariya ninnu ka bato ni sariya ninnu sɔsɔra jamana dɔw kɔnɔ i b'a fɔ
on ti jena e mo mbanga tona jamana mbanga tona ni wale asu nga kay no sigana to law maintenant e fla fa ko ISC binana ko ne o fi ngwa ISC ku folo ke siramika ko nyetere ISC ku folo de oyi maintenant flana kon dora munu na do akono dora ay a 7 ne do déclaration folo nu o 7 ne do munde fora kuna munde fora contexte mani fen na faraga de ko damne ku yera nyini ni yera nyini ko na sido ma intervention intervention peut-être ay amenacer brandi kuma na mais intervention kera est-ce que ya kuma ke est-ce que jamana don kum tabna kala dro basakala don datala amewo me akum akololo kum se jamana do mo ko tier la intervention ko a information batine bulu anga mo ko ne déclaration ke ya fam mais intere o intervention ko ya information batine parce que menace de kala mais avant même ko kake avant même que fen kana fait j'ai ka dam tabal sanfe ka ira ka fo petit ni fon ka ke rectification ka ke fon ro ka ke depuis que na manifestation ni ke anya ka fo jamana de chama ka fo sideo ka posture c'était un peu voilà un peu l'axe à kuntala ka a point chireni fait Ibrahim Boubacar Keïta c'était un peu voilà manifestation ka ke semaine mo ko ka bo c'est un peu ce silence à radio donc kodo de entraînement kodo ye ka sen situation mais silence à radio te au fait il flaga mo voter pays be ga orlo sera o desara de suno yo sego ko Goodluck Jonathan ye sien chamange Bamako ya ne desara de u sekund dama ya mais no lu desara solution du manque u sekund dama ira beke u desara solution mais maintenant organisation ba ga barake dan ne fana wala kwa tsaka te mayoro do kwa sera o dan ku mi se ku mi o ku ye kuma nyoya de médiation maintenant sera o natif tina saka na yi interposer présent ni manifestant civil ou nyoron tche quoi force d'interposition te maintenant force d'interposition ou kuma ou bien ka foko force d'intervention ou kuma na yoro mina sera o ga déclaration ko nana akuma fora c'est vrai puissance wera ka anga mo explication na puissance do bugu soutenir puissance me bugu soutenir parce que magora une déclaration no ga fo mina nana akufo adu wole mina niketa no c'était ouais o yoro tien do sranya fendo parce que alna fara ko anga mo ye chose ça ya so est-ce que nous nana ku nana sira na ga na intervention ka kumna wolo muna tien nindo iba fo tieni tsusu mendo abseka na jamana kum se ka tombe ere peu parce que ni intervention na ga na ke na ma réussi avec kokololo fanga be bonya groupe armée munu fe na groupe terroriste nu fe wara nu olu na se ka fanga so la donc jamana kum na se ka instabilité politique to kum na juwe o bana na sa ke mais ne ga fo ko do be toyi ko do kama wati do temna gelera koswe mais bi ani kununti ne ga famia la bi ani kununto ko sku kelenyi amna se ga vraiment faniyan anga do wala quoi bashitala donc si du compta moni be bolo wala sa ame do anga babu flanana no ba pour ba silsile no ayasika d'abord à la sortie de CDAO na sortie Kodugute na sera ka anyeshi barom bashita voilà mbe se go kele ndeka yere ni boli woni konan juwa tebe donc ame yere ni boli la do na manya ame yere ni boli la anga fereke anga barange quoi ouais ame yere ma horanya ni na ame yere ma horanya ni c'est vrai ani voilà donc mais yere ma horanya da dronte quoi kasayen kena litura kasayen kena finalement il reste na baraka bilin quoi donc tu passes ton temps à faire des accusations ou bien tu passes ton temps à faire des commentaires même si c'est la simple ta pour le carnet qu'a fait nous simplement wa jamana la kono kana na parce que ne ga base yere be population ne kane nyamo tere mais nyamo temesera uri quoi ubona watende ko bitali mais amone jamana do ne amone de fo baba on yere la kuma do la mboko définir misala ta san ibi faka du kono ibi ka vie ite nation ko da do ite fo da don donc y avantage babu ibolo ite location ite location no ai même misala mais c'est ça voilà mais fumino no de fo mo ko ye ko famia quoi maintenant ni e de sur la sang e ko bi boy faka du kono ita yere abli kono gela ubala do ikanga bara de ke pour que e ko me ka avantage mo sori faka du kono o avantage no ikana conséquence ko a kololo santi quoi pour que kana kololo santi be bara de ke
Mais dis que non, ne faut pas t'en faire, faut qu'il y ait finalement ça va te servir à quoi? Donc il boit c'est ça. Il y a si barama, anga barake. Maintenant, en boit toi il fait quoi non? En fadunte. Parce que nous sommes obligés à collaborer nous rien. Anga na fadanta ka sekere. Abora ka fo tout le monde animé actuellement. Mais est-ce que fadanta population est peut-être population de go famille quoi. Population de go famille. Mais peut-être chef d'état ou chef d'état comment là mais c'est ça. Nyalma ka Ghana mais aka ñoko collaborer. Togo te ka fo ko be fa en collaborer. Donc faut qu'il y ait encore famille population anga fadanta ka ñoko se anga na ville gela ñoko bolo. Ne be population de comment do banque do opposer, c'est-à-dire c'est pas la peine. Amangake. Anga olu éviter parce que nous sommes obligés à collaborer ensemble. Nyamoko yo famille et ma nyamoko be kuma toujours be kuma mesure ne nyamoko kona ka fatu ko daw yele lemeto nga yesi folo de folo la ka fo ko al nambora mais daw yele lemeto sira o jamana mo ko be sa circuler ka do nga jamana kono comme il le faut mais al ayasi kala la sira o bora ka fo ko non na ma nyambora ton avantage do be no ambul perdi mais o kon ko réserve to faut ka fo do wa dele kon betemena o ko be to sena mais ça va pas continuer c'est déjà que ça va pas continuer donc anga barakeni hakli anga nyesi phénomène. Maintenant, il insistera comment donc on fait avec lui la coup d'état coup. Coup d'état coup c'est sanction mana tingasande. En gros fond faux. Donc mais on va pas revenir sur ça mais sanction mana gansante. Dambe kuma fo anga kuma be fo tien feneka. Ma c'est là où te wuli ka sanction ta mwashika mate. Ko de na ko do e anga taxi ire o prévenir bara ko fi kuma fo lokono. Anga taxi ko tatu fo te fanga konana ni kalatate. Maintenant ni agela c'est vraiment son kera en fait 3 mois même manifestation pour fanga tabolo mai. Mais si on maintenant na tabolo mai anga président la jigiwa. Taxi moko ani o ke sangi bora taxi fende kono. Taxi foi ta fo ko ni président manye ki la jigi. Afara ga élection wara de kono, il vote sanction ki, il vote mo wara ba la jigi. Taxi kundando we. Ko sana dans la décision de la konana, décision tanga fin kono. Donc c'était un vide meeting sera réparé. Donc coup d'état c'est justifier, on peut pas justifier un coup d'état. Maintenant c'est un vide meeting donc anya c'est quand réparé doni. En cas de présence gira avant Sandoul na ça va pas. Après ça destitué par le parlement. Au dans conscience kono. Mais maintenant on peut dire que ça va. Totalement la nous fait ça walea. En cas na vote wara ka tuguni. Ni président man sa oké. Donc même pour yanga on be éviter de. Na me voter rek am manipulation ni. Anga war ko imbla. Parce que Mali rambe amne baran to to imbla na frako vote wara bay mo to awama ko ta voter ko fu wari. Ram girana. Anga voter ka daw programme ka parce que programme walea. Aba an kesi fin chamanema. Mais tu as voté faux sur ma tanta tu as voté wakelenga jan kemena ngajan na mabo kono amesiga an nokelin bashitala ore bandu anka bakuruba flana kono anga bakuruba flana le nyeshile no IAC stratégie a déclaration d'Oumé a déclaration yere pseki dado damandama nan ika kuma kono création ou mobilisation d'une force au balon ko fa ni passeport là je pense que Mali détail de rien ici dans Burkina Faso kera menandoni et Niger ta nto actualité kalama mais bakuruba il se kam ni fo sika a fait contexte asiga foko wati mina sida uga dira ube kele ko banko ame barake c'est vrai uga devanta donc aba kisi finjamo surtout la population sauvée déjà où y a 5000 hommes au forakaba où be na ke bakala et lakana seradeka parce que défensi anga jamana nunu be terrorisme ba anga jamana nunu be kono donc à quel moment baro kele ambulo il y a pas de développement sans sécurité jamana muli population mais fando de février fando vide total ouais vide total bien donc il faut trouver des forces surtout et la zone de Liptako Gourma ora de anga danger maron on dit la zone des 3 frontières la zone des 3 frontières est danger maron comment faire qui casse à la sécuriser peut-être ni force ou be côté be fait donc force ou be c'est voilà collaborer il tatu côté là quoi ni bora Mali qu'on a vu de Burkina ou biso ni bora Burkina ou de Niger donc ça c'est une très bonne chose ça c'est prendre l'avant en beau faux on y en a kosobe. Maintenant, où y a passeport fenêtre en place. C'est vrai. Passeport création, oui, étape d'oeil. Maintenant, passeport n'a pas besoin de mouiller. Ou étape flana, il faut un baraque au fenêtre. Ou la nuit de fond, le ministère des Affaires étrangères, avec notre passeport, amesiga voyager kata jamano du non sans visa. Ou luka sega don. Maintenant, ni visa ben jamano fenêtre, ou le fenêtre sega don. Donc, ou la nous le fenêtre don fenêtre, c'est la réciprocité quoi. Ou le fenêtre visa de ta don fait non. Donc, déjà, oui, pardon, pour montrer que AIS m'a reconnu sur le plan international, au moins Mali qu'on m'a reconnu. Raison pour laquelle si passeport inta, follow passeport d'homme bambou, si d'ao logo de bagne falan. Mais il m'a essayé jamana béaka armoire de cagne falan. Mali en armoire de en attagne fait. C'est vrai, confédération mais sans fait, mais armoire de bagne fait. Donc si d'ao logo de fait.
Donc raison pour laquelle alni mo ko ASI be logo be page là bas là. Donc là alni mo quitté on ASI la kodo, il Mali la kodo. Mali c'est un état souverain. Donc au fait technique do fait quoi. Mais maintenant avec ka bara wora pour que un commerçant nous on ko nante voyager ne te voyager ne faire même Mali on te commerçant te foyi. Donc mais ni ya ma kuma fo juwa te quoi. En bas fo pour que un jamana dondi ou kana na table de ngore kono. Et troisième point, où qu'on y est à Foucault dans la banque d'investissement en place. Là aussi, c'est une bonne idée. Où sera qu'à parce que d'abord, on était au Gala Walea. Maintenant, ne peut pas insister pour un les ressources naturelles. Avec les avocats, ils font un jamana. Mais ils font un jamana, ils font un bigard de gros du Gorema Sega la Walea. Ils font un jamana. Jamana au classement avec Tchoudi. Soit c'est selon le PIB des pays, ou la il sera mis produit, ou bien d'obak avec l'IDH, indice de développement humain. Il y a des jamana la classe maintenant on l'a au niveau chimien donc on fait un jamana de quoi malgré que les ressources vont faire mais les ressources quand même à exploiter donc qu'est-ce qu'il faut faire en ressources nous à exploiter on fait yani on va à exploiter on devait souveraineté il reste donc on a faut souveraineté retrouver mais souveraineté c'est retrouver ni la production ça donc ISI en blanc place en jamana donc non uranium be donc on lithium be donc on sanu be pétrole il reste avec afo mais en tant que c'est à barra ko donc ma ngolo tan na dia ngolo ba fana na di anga mo ka boya anga mo ka boya kata kalanga to bu jamano ka o ka primo yi jamano ka ita de kanga politique de blanc place o se politique bu anga jamano mo chama me ka baraka to bu jamano ka o ta ka na jamano ka pourquoi parce qu'il y a pas de politique de développement même se ka to permettre la baraka ya no nan sera dirigeant sera ko idée sur sang ko blanc place kanga mo mo be ingénieur mo be no ko former ya ko lu ba on fait no ka o se ko former ya kanye ka matériel ñini sur le plan armé ango kan sa matériel sa re bibi na be chogoti en sa armement modèle bessa c'est les mêmes projets de développement qu'on a en place ka équipement baw ñini mi se ka fait non exploiter au lieu qu'il y a boya ngata exploiter fa wara fait actuellement il y avait un problème entre le gouvernement du Mali et Barrick Gold parce que au lieu ka exploiter donc mun de kan ka c'est ça en reka se ka yerema horan soro ka dafa anga exploiter en ya nga bom ko exploitation kono ça c'est le point au cas que AIS a piloté doy donc merci donc en cas AIS kono mais si ça en y a la 5000 femmes mobilisées pour la sécurisation des 3 zones et à qui une décision c'est quand même avantage du en cas sur le plan sécuritaire. Ma décision de donc ni qui va faut que AIS créera comme na je pense que défensive fait jamana sawa nyamo kolosili ko fait je pense que défensive de nana quoi ma ba duruñ ni ya jate na bana fo G5 Sahel donc bana fo AIS jamana flanu ka Mauritanie Tchad faro quoi olu fana ku force conjointe mi nge o fana ku mo ba duru de donc ni AIS nana ka bana force créer ko mo ba duru ye kan ko jugu mana saba kan ko jugu c'est vrai hal ni mo ba duru ati laboli ke mais na fa ka bo jorob se ka bonya différence bi ani G5 ka mo ba duru ni nyonje wa ko ko na ke force autonome de c'est comme jamana sawa nu armée ou farale nyonga ko fen bebe duma akira kuna funu yu anu yara be segal mu ngewo donc renseignement fen nu ko fen bebe duma o kero ko panguru yo ko dugma keleke minaw a belajele be duma zone d'intervention ni nana jatemine o mo be déterminer ko swe ani ko stratégie mo be déterminer frontière no baro intervention yi ko babina na ke o yoro de la maintenant ni dynamique min tale flane dynamique kan ko swe nga antna sega dawma quoi parce que ni terrorisme ta ka jatemine on yara fa kan crise multidimensionnelle de donc fin chaman be an kan o ta en compte en flaga ni force nous foni ni activera o ko fait en dimension le il va faut abi développement ko kuma bi AIS ka texte ko na tugumna nga sinzi o woro fana kan développement nga sinzi o woro ka parce que mo chaman mala ma fa bero da nous donner nos ni réseau nous konana parce que perspective tout bolo nyeta la Chine amna sega minge mais ni jamana sera ga développement fin chaman ke je pense que mo chaman bi benendo terrorisme minan kono tunana o yara sur Allah anya ça misal tellement no flani Donald Trump nani
a ko Américains bɛ dɛmɛ min kɛ jamanaw ye k'a b'a ɲɔgɔri kalo 3 kɔnɔna na. Donc k'a b'a ɲɔgɔri kalo 3 kɔnɔna na. I m'a ye o effet sentira anw fɛ yan yɛrɛ kaban ne yɛrɛ bɛ organisation dɔw kalama déjà o ko bɛna na activité jɔ fɔlɔ ka hakilila jagabɔ kɛ ko bɛ kɛ cogo min na minnu sirilen don Américains ka nin fɛn na. Donc imagine anw ka santé sira fɛ u bɛ dɛmɛba de k'a la. Donc ka kɛ mɔgɔw bɛ dɛmɛ minnu kɛ ka caman ta o jɔyɔrɔw la ka fisa o ye mun ye a ti ɲɛ fo kasabi kɔ. Donc an filɛ k'an ka banque d'investissement min fɔ na 1000 et quelques milliards bɛna na don a la ni fonds sera ka sɔrɔ kosɛbɛ fonds de stabilisation ni fɛn ni fonds sera ka sɔrɔ kosɛbɛ ani ka se ka projet de développement caman communautaire ni fɛn caman financer a bɛ fisa kosɛbɛ quoi. Donc o bɛɛ bɛ se ka dɔ bɔ terrorisme na. Donc m'a fɔ ko ko ɲuman don mɔgɔ ka ɲini ka k'i yɛrɛ ye ko ɲuman tɛ tɛmɛ a kan quoi parce que mɔgɔ kolo ka to mɔgɔ bolo kɔnɔ ni laban t'a la quoi c'est don dɔ la a tigi bɛ sɛgɛn i kɔrɔ a b'i bila mais ni yɛrɛ jigi dalen b'i yɛrɛ kan i nafa foyi t'o la. Voilà, et surtout avec les pays n'ont pas d'amis en gros fɔ ɲɔgɔn ye parce que o fɛnɛ erreur b'anw fɛ yan kosɛbɛ an ma jira karisa de an teri cɛ teri tɛ jamanaw la. Voilà, teri tɛ jamanaw la quoi. Jamana bɛɛ b'a ka sɔrɔ sira nafa sɔrɔ sira de ɲini peut-être n'a ka nafa sɔrɔ sira bɛnna e ka jamana ma a bɛ ja mais don min na n'a ka nafa sɔrɔ sira ni e bɛ contraire la a b'i tereke fo merde f'an k'o bila an kunna an kana n'a fɔ non karisa de an teri ye bi non ça va an b'o janga fan bɛɛ fɛ. Et puis, on se dit patriotisme, mais un patriote là, il dit qu'il y a des jamana de ta sanfé. Même il y a patriotisme, famille là, jamana de gens sanfé. On n'a pas besoin de ça quoi. Tiens, on a beaucoup. Et mais film fait faire il y a si quoi in kan faire pour qu'il y a sinsi. Voir quoi sera. On a clé tout là. Il faut que on a jamana mo devant temps. Parce que déjà c'est faire avec ado on fait. On est jamana chege ñu ado le CFA là. Mais jamana to mo be no ni ulti ayasi la ni. Olu ni sera ka barake o. O fa ka bo CFA ko na na kata ko monnaie créer. Donc nous voilà la zone en tout l'an damadi en CFA là. Donc il faut prendre les devants aussi. Voilà, au Kobe c'est nakaban déjà au c'est le faire franc quoi monnaie créée. Mais c'est un projet. Oui, mais qui date longtemps mais d'ici 2027 on va en place. Donc mais c'est ça. Aïe. Non le fio. Voilà chez tiens plus en contexte va évoluer. Ne kuma do fe ngo. Boli kuma donc ça ni singa die ko. Mais il faut na nga mo go se to ko se ngani donc na kera am kla ka an blad ngere ko.